Ameriki jamana kuntigi Joe Biden ka ladidikɛla Derek Chauvin kunnafonidilaw ɲɛna a ka taama senfɛ Senegali faba la y'a jira ko Ameriki jamana b'a fɛ k'a ka baarakɛɲɔgɔnya sabati ani farafina cɛ. O baarakɛɲɔgɔnya bɛna kɛ politiki, kokanko kɔɲaw n'a bɛ wele diplomasi ani lakanakow kan. Wala a ko États-Unis bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa farafina kan bɛ se ka mɛn diɲɛ tɔnba ONU ka lakana jɛkulu la i n'a fɔ farafina jamana kuntigiw y'a laɲini cogo min na. Derek Chauvin ko Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in kosɔn balo ni taji sɔngɔ gɛlɛyara farafina jamanaw kan. O kama ko kosa in na États-Unis jamanaw ye layidu ta k'u bɛna farafina dɛmɛ ni dolari wari miliyɔn 760 ye n'a bɛ bɛn sefa wari miliyari 489 ni miliyɔn 313 ni ba 177 ye. Senegali jamana na Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in kosɔn balow do sɔrɔli ma nɔgɔ. Derek Chauvin ko Ameriki marajɛkulu bɛna dɛmɛ kɛ Senegali ye ni dolari wari miliyɔn 12 wɛrɛ ye n'a bɛ bɛn sefa wari miliyari 7 ma USAID baɲumankɛtɔn sababu fɛ ko o dɛmɛ in bɛna kɛ sababu ye nɔgɔya bɛna kɛ Senegali sɛnɛkɛla ba 100 ye ni siko dɛsɛ b'u la ni samiya donda in na. Kunnafonidilaw ɲɛna Derek Chauvin y'a jira fana ko farafina yiribali hokumu kɔnɔ desanburu kalo nata la États-Unis jamanaw bɛna ɲɔgɔnɲɛba kɛ ni farafina ɲɛmɔgɔw ye n'o ye sommet des dirigeants États-Unis Afrique ye. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.